أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل وسلم وزد وبارك ومجد وكرم على عبدك ورسولك سيدي وسيد المرسلين وإمام المتقين وقدوة زاهدين محمد وآله الطاهرين المعصومين مشاهدون الكرام السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بعدين تبشر في الله جباو باو بدو كرامانتو الله كدل الله في الله كشنا كنمنا كبركة الله كديننا وكلنا بلا جلما bi abaw ka emission mandi sanfɛ dina baro ka foli di aw ma aw minnu ɲɛmaga na ni waati na mali kɔnɔ ani mali kɔkan ani diɲɛ fantan naani bɛɛ lajɛlen fɛ. An ka bi mɔgɔ welelen min n'a bɛna baro kɛ an ye dina baro tabali sanfɛ, baro min ni baro lankolon tɛ, sabu n'a fɔra kaba dina baro n delila k'a fɔ aw ye tayɔrɔ bɛ o kuma la, bilayɔrɔ bɛ o kuma la, wa kɔsɛmɛyɔrɔ yɛrɛ bɛ o kumaw la. O ti maa dunan ye an bolo. An delila k'a wele an ka nin teleso mandi in kɔnɔ siɲɛ caman, Ustaz Umar Jabate, nin bɛɛ bɛ a dɔn Ustaz Tabilek ou bien i k'a fɔ ko Balik. Lakotaka don o bɛ Côte d'Ivoire jamana fɛ. Sikasokaw u bɛ cɛ in dɔn kosɛbɛ, laselikɛla don Mali kɔnɔ ka taa se Côte d'Ivoire jamana ma ani jamana wɛrɛw min tɛ olu ye. O bɛɛ lajɛlen tɛmɛnen kɔfɛ a ka baara yɛrɛ bɛn bɛ hijidenw ni ka taa hiji ɲɛ yira olu la san o san Magan jamana kɔnɔ Agence Shirfila fɛ ni ka fara an karamɔgɔ Ali Sidibe kan. Bi a bɛna baro kɛ an ye fɛn min kan, ka bilasirali kɛ an ye fɛn min kan, o ye a yɛrɛ ka baara ye n'o ye hijiko ye. A bɛna kuma an ye hiji yɛrɛ kan, mun don, Ala kumanɔw na ani Alakiraba kumanɔw na. O la yani an ka tɛmɛ ni walanda in ye, an bɛ foli bila an karamɔgɔ la, an b'a fɔ Ustaz salamu alaikum. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. نحمد الله سبحانه ونشكره على نعمه الذي فضله علينا ظاهرة والباطنة ونصلي ونسلم على من بعثه الله رحمة للعالمين. ولنبدو أن بي الله تنوك الله تعالى بركة ni Allah ta'ala sɔnna komi y'a fɔ cogo min na o cogo de don. O la folikan min fana dira ma n'o ye silamɛya folikan ye, foyi ti an da fo ka lamɛnli kɛ n'o ye wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alhamdulillah, foli in kɔfɛ Ustaz, hiji fɛn belebeleba don. Ɲininkali fɔlɔ min bɛ an bolo ka tɛngu i la, o de ye hijiden kan ka labɛn jumɛnw de kɛ kabiri a ka so hiji yɛrɛ kama. Sabu baara o baara n'a bɛ kɛ silamɛya kɔnɔ, labɛnw bɛ a la. N'i ye seli ta k'a lajɛ, Ala ko an kɛ seli, nka labɛnw bɛ yen yanni k'an se seli ma n'o ye selijitaw ye, ni ka sɔrɔ ka n'i jɔ golo sanuman kan, yɔrɔ sanuman fɛnɛ na. O kumana fɛ hijiden fɛnɛ kan ka labɛn jumɛnw kɛ kabiri faso yɛrɛ la ka sɔrɔ ka se tagali yɛrɛ ma. Ayiwa, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. O la an badenw, komi an balimakɛ n'o ye Mutar Bagayogo a ye question min d'an ma sisan, an bɛ o le jaabi ka sababu kɛ faamuya ka se ka sɔrɔ nin baara in na. Komi an bɛɛ b'a kalama kama qala subhanahu wa ta'ala الحج أشهر معلومات فمن فرض فيهن الحج فلا رفث ولا فسوق ولا جدال في الحج والحج جعله الله ركنا أساسيا من أركان الإسلام فهو على الغني المستطيع فريدة كفريدة الصلاة والصيام. ولا با كلام كافو هجي فمي ايوا فن ولا تلا يا كفرداي موكاني اسبي مغموي bo hiji fana kalo de do fana abi damne wati janga soro ka seji re kaloma bo akana ke do kono kafo na fura dron ko do anfion kono ko abi damna odilalla depuis ngen nesri ka fombi tamay kan ka jatimne ke kodola ki simbo mana kodola ka fangata ni konyo ko nangata ni furusiri nangata nda do koina ko na bi samakata se kalo jatima ima ki dadola ka sabu ka koto te kinyene. Donc ola hiji be damne wati mina ka soro adama de yere ka don fono ken ya bila o hiji ka laben doy o temelen ko aka soro famia do bila o temelen ko aka soro sebiye pa fen saba ya bebe ta nyon no fe aka soro kalanimbe aka soro ken ya be aka soro sebiye bo temelen ko ni laben na fana hiji fana kama Allah taala ya fo chugo mina fala rafasa wala fuzuka wala jidala fil haji depuis laben ambita kaba e mangan ka fo kibe aywa iyere sindo chenin kula ubia ki sindo aywa kele kula ubia katase fion yerema
min yɛrɛ bɛ adamaden bɔ silamɛya na o tɛ bɛn abada donc hiji fana ala y'a kɛ tingun min ye tingunba don silamɛya fɛn bɛɛ bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ a kɔnɔ olu kosɔn sariya b'a ɲini an fɛ ni mɔgɔ min labɛnna k'i bɛ taa maga e ka jateminɛ yɛrɛ kɛ fɔlɔ ne bɛ taara baara min kɛ ese kɔni n ta kɛra de ko karisa kɛra laji fana ka kɛ laji ne ta kɛra ten kaba kɔni i ta kɔni ma kɛ hiji kɔni mɔgɔ bɛ min kɛ ala kama ou bien ne yɛrɛ sinamuso taara fo ne yɛrɛ ka taa de n'a fana kɛra ten fana la fo a k'a sɔrɔ hiji nin kɛra ala jati kama n'o kɔni sabatira ka ban labɛnw ka kɛ et puis hiji fana i bɛ taa kɛ yɔrɔ dɔ ma i k'a lɔn mɔgɔ dɔw bɛ yen u bɛ wari de nɔfɛ n'u ye wari sɔrɔ ka ban u mako tɛ hijijɛ yɛrɛ la mais jɔn de bɛ yen n'o tɛ wari fɛ mais u mako bɛ hijijɛ yɛrɛ la f'i ka o agence fana ɲini ka se ka taa n'o ye pour que i kana nimisa e fa de bɛ taa i ba de bɛ taa mɔgɔ man k'i fa fili ten ou bien k'i ba fili tiɲɛ don wari ka di mais i fa ka di wari ye i ba ka di wari ye donc an bɛ nin fɔ bɛɛ ye k'a lɔn hiji kɔnɔna la a sera ma ka ban labɛn min bɔ a la hakilisigi b'a kɔnɔ kalan fana b'a kɔnɔ n bɛ taa jɔn fana fɛ ni n ka hiji bɛ ɲɛ o fana b'a kɔnɔ inshallah. Alhamdulillah, osa ni jabi ni jara an ye diɲɛ ko o ko n'a labɛnna i k'a dɔn i bɛ jaabi ɲuman sɔrɔ a la nka ni labɛn tiɲɛna baara yɛrɛ bɛ ɲɛ ka bali mɔgɔ la o la siga tɛ a la hijidenw an k'an janto nin na kabiri an ka ŋaniya ɲumanw tali la ani baara minnu fɔra taamaden ɲuman i ni maa min bɛ taa ɲɔgɔn fɛ n'a bɛ baara ɲɛdɔn a kɛ sababu ye e yɛrɛ fana bɛ baara dɔn o kumana fɛ an bɛ taa sirakulu minnu fɛ n'an k'u ma agence an kɛ a woloma an kɛ a latɔmɔ walasa an kɛ bɛn n'a ɲumanw ye ala k'an bɛɛ lajɛlen ka batow minɛ o kumana fɛ ɲininkali min bɛ yen ka tugu o la an y'a mɛn k'a fɔ maliyɛn très généralement an ka afiriki jamana ninnu kan yan an ka hijiden minnu bɛ taa u bɛɛ b'u ɲɛsin madinɛ sigi de ma ka taa tile damadɔ kɛ yen ni ka sɔrɔ ka taa maga o kumana fɛ madinɛ sigi in yɛrɛ hiji dɔ don wa o kumana fɛ ni hiji yɛrɛ fana dɔ tɛ samanciya jumɛnw de bɛ a la ani kɛkun jumɛnw bɛ a la a kan ka kɛ kɛcogo jumɛn fana na. ayiwa o la komi i ye ɲininkali min fana kɛ sisan alhamdulillah an bɛ ala tanu i y'a fɔ cogo min na ni hijidenw bɔra an fɛ yan a ka ca la n'ala sɔnna fɔlɔ an tun bɛ jigin jida an bɛ sɔrɔ ka mobili ta ka taa madina mais alhamdulillah hijiden bɛɛ lajɛlen bɛ bɔ yan ka si madina yala kun jumɛn b'a la parce que an bɛɛ b'a kalama an karamɔgɔ an b'a fo kosɛbɛ ka ale barikada n'o ye asayid sherif usman madan haidara ala juhudihi li ilahi hada din alhanafi sherifukɛ n'o ye an karamɔgɔ ye ale sɛbɛdon min kɛ nin diinɛ in na porte si tɛ silamɛya diinɛ na ale ma min gosi mɔgɔw ka bɔ yan ka taa lajɛ madinɛ kun min b'o la a kuma n'o caman kan sabu ye mun ye avion t'an bolo n'avion t'an bolo jagoya kɔnɔ an bɛ tile madina n'o tɛ kira yɛrɛ ka hiji kɛcogo la a ye magan de kɛ ka sɔrɔ ka na madina mais pour que anw bɛ taa lajɛ madina n'i y'a lajɛ avion tɛ jamana min bolo n'a fɔra ko aw ka a to fɔlɔ a ka taa maka ou bien ka bɔ yen ka na madina san dɔ bɛ taa kɛ hijiden caman bɛ o tɛ taa donc madina sigi fana ye fɛn min ye n'an ko an bɛ don madina a bɛ kɛ kun jumɛn kama an bɛ taa ka taa ziyara mun kɛ madina ka kɔn hiji fana kɛlen ye o fana nafa ka bon parce que dɔw b'a la mɔgɔ dɔw bɛ n bɛ taa magan can nɔ mais ese ala ɲɛsinaya ka bon dɔw yɛrɛ bɛ yen n'u taara magan ni hiji banna o mako taara ka taa madina bon kumakanw de don kumakan dɔw dora dɔw kun na ka yira k'a fɔ n'an taara ka ban ko madina tɛ hiji la ou bien madina tɛ ayiwa magan ko la bon n'o dora mɔgɔ kun na ka ban n'i ma ɲininkali gbɛlɛn kɛ mɔgɔ min k'i ma ko madina sigi tɛ hiji dɔ ye hali n'i taara hiji kɛ magan ka ban a banna kana taa madina bon o bɛ masabu jumɛn kan ou bien ɲɛnɛ jumɛn b'o bolo bon n'e m'o faamu baara la n'i tugura o kɔ jagoya kɔni e bɛ taa komi a y'a f'i ye cogo min na n'an taara se madina an bɛ tile segi de kɛ madina tiɲɛ don hali ni tile segi ma sɔrɔ sariya ma kuma o kan sariya ma kuma tile segi bɛɛ lajɛlen kɛli kan ka ca la dɔrɔn sariya kumana min kan o ye kira ka kumakan ye kira danna yɔrɔ min sariyatigi bɛ danna ye kira ko an ma man hajja falam yazuruni faqad jafani ni mɔgɔ min ye hiji kɛ i ma sɔn ka taa ne kira yazura kira ko min ye n fiɲɛya bon ni kira kumana o kan a bɛ ɲin'a fɛ k'a fɔ madina kɔni ye jagoya de ka t'i jɔ n'i y'a min hiji yɛrɛ n'i y'a bɛɛ fara ɲɔgɔn kan an bɛ taa mɔgɔ min cɛ kelen min kumakan kɛra sababu ye ka hiji fɔ an ye ani madina yɛrɛ ye nɔrɔ sɔrɔ ni min bonya ye ani magan yɛrɛ ye daraja sɔrɔ ni min ka kɔrɔta ye o de ye kira ye donc an b'a fɔ sisan ja madina o yɛrɛ de ye hiji ye n b'a dɔn n'i y'a faamu parce que n'i ka taa hiji kɛ cogo o cogo n'i ma t'i jɔ kira la ka foli d'a ma halisa a bɛ komi i ka hiji a jɛngɛlen don i y'a faamu donc an bɛ taa madina an bɛ se ka tile segi de kɛ tile segi nin kɔnɔ an bɛ ziyaraw kɛ komi hayidara y'a fɔ an ye cogo min na karamɔgɔ hayidara tun bɛ taa ni taamadenw ye ale ka mot kelen min n'a y'o fɔ ka ban o b'an wasa k'a fɔ ni n y'a kɛ nafolo kama ala kana nɔgɔya n ye bon an dun b'a ye a ye layilu min a ye kuma min bɔ a da kɔnɔ ani a y'a fɔ don min ani bi cɛ an k'a lajɛ ale bɛ nin fɔ don min na o y'a sɔrɔ agence yɛrɛ tun t'a bolo a ye hiji kɛ ni agence wɛrɛw de ye ale yɛrɛ tun bɛ taa ni agence wɛrɛw de ye mɔgɔw bɛ d'a ma a bɛ la mɔgɔw kan a bɛ taa n'o ye mais u bɛ n'a ta ni mɔgɔw bɔra hiji la dɔw b'a lajɛ est ce que a ye min fɔ o don wa u b'a essayer k'a fɔ a karamɔgɔ baara ɲɛna bɔ hɔn la ne ma n ta kɛ wari kama ne ye n ta kɛ min kama
ngata ninga tamadenw ye bara fana ka ɲa u bolo ne yɛrɛ jabate o sere i y'a faamu fo kana na se a ye layilu min ta k'a fɔ n ye mɔgɔw ye cogo min na n'u bɛ ka maltraité u bɛ taa madina a bɛ f'u ye dɔrɔn ko ziyara t'a la ko ziyara t'a la n'aw donna madina ka ban dɔrɔn a k'a labɛn dɔrɔn an ka taa a banna donc seli bɛ kɛ madina an bɛ 1000 sɔrɔ yan mais n'an taara Maka an bɛ 500 sɔrɔ yen donc Maka ta 500 madina 1000 bɔ duman ka ɲi bon n'o fɔra taamaden dɔrɔn hakili bɛ tiɲɛ a bɛ sin ka ye tiɲɛna 500 ka diɲɛ ka tɛmɛ 1000 kan donc ziyara mun bɛ kɛ u t'a la karamɔgɔ tun bɛ mɔgɔw ta tuma min ka taa ziyara kɛ dɔw tun bɛ karamɔgɔ filɛ e sen ni adamaden de dɔw de tun bɛ kabakoya la mɔgɔ bɛ t'i yɛrɛ bila na mais u bɛ na ta ale ye min dɔn diinɛ in na mɔgɔw tun b'o de dɔn mais mɔgɔw nana bɔ a kalama tuma min nka bi bɛɛ bɛ publicité kɛ bi k'a fɔ n'an taara madina an bɛ nin kɛ an bɛ nin kɛ an bɛ nin kɛ bon karamɔgɔ yɛrɛ min y'a sɛbɛn don ka baara kɛ ale ko a kana publicité kɛ bon mun tun bɛ k'ale nɛnɛ o waati ni k'a jateminɛ ko a tɛ baara la olu mɔgɔw de labanna bi ka publicité ta ale fana kɔfɛ hali bi a ko an kana publicité kɛ mais an nana ye k'a fɔ karamɔgɔ ni diɲɛ yɛlɛmana yɛlɛma bɛ kɛ mɔgɔw yɛrɛ nana jateminɛ karamɔgɔ yɛrɛ kɔrɔ ka agence ka se k'a tɔgɔ di mɔgɔw ma faransikaw b'an wele belgique b'an wele diɲɛ bɛɛ b'an wele agence tɔgɔ ye duman ye a ka baara ye mun ye jagoya komi an tɛna se k'a bɛɛ sɔrɔ téléphone na an bɛ se ka agence présenter jaw kan o de y'a to an ka jaw bɛ présenter bi télévision na nka n'a danna ko ja bɛ bɔ de ka mɔgɔw wele ko a ye na hiji kɛ ou bien a bɛ dabɔ wari kama karamɔgɔ y'o fɔ an ye ka ban n'a dann'o ma a ka dabila aw mun fana ye ɲɛmɔgɔ ye n'a ma ɲa ko agence bɛ publicité de kɛ walasa mɔgɔw ka na n'aw tɛ se ka baara kɛ aw bɛ bɔ yen mɔgɔ wɛrɛ bɛ na aw ka taa baara kɛ n'a ye baara kɛ a nɔ de bɛ o de ye tiɲɛ ye n'aw taara baara kɛ mun bɛ taa ni aw ye makan olu bɛ na lakali min kɛ a kɛra tan o de bɛ nɔ bɔ Mutari Madina dala y'a kɛ n'an taara Madina mɔgɔw bɛ so de kɔnɔ karamɔgɔ bɛ hali sisan Ali Sidibe a bɛ Maka karamɔgɔ ye Ali bila ka taa Maka ka taa so mun ta so min bɛ t'an bolo Madina markaziya c'est i bɛ to a kɔnɔ i bɛ se ka seli anw ka logement kɔnɔ k'i to kasɔrɔ i ma se haramu na k'a sabu kɛ hali alimami n'a ye seli jɔ yan'a k'a fɔ a bɛna biri o y'a sɔrɔ i bɔra i ka so i sera misiri kɔnɔ n'an tɛna si misiri kɔnɔ karamɔgɔ y'a kɛ mun kama wari min bɛ sara a ka d'o ma o ka dumuni kɛ o ka laso ɲuman kɔnɔ bon n'an ye tile dama kɛ ni mɔgɔw ye bon bɛɛ dira mɔgɔw ma bɛɛ lafiyara an bɛ bɔ ni mɔgɔw ye ka taa ziyara kɛ ziyara harijiya a bɛ fɔ o ma juma misiri dɔw bɛ taa Kuba le o de kɛ Kuba tɛ kira ka misiri fɔlɔ ye kira ye juma seli yɔrɔ dɔ de la fɔlɔ ka sɔrɔ ka taa Kuba mais dɔw bɛ tilen Kuba ka taa kibla ten mais juma seli la min caman tɛ yɔrɔ dɔn karamɔgɔ ko anw ma taa n taamadenw ye mais yɔrɔ yɔrɔ bɛ Madinɛ fo mɔgɔ le man ka segin ka na k'a fɔ ko ma se yan u t'anw ka taamadenw na anw ka taamaden t'a baro kɛ n'a bɛɛ ye so kɔnɔ an b'a daminɛ juma misiri la ka bɔ yen ka taa Kuba kira ka misiri fɔlɔ kibla ten na an bɛ tila ka taa yen saba masajid an bɛ tila ka taa yen o ye handaw kɛ yɔrɔ de o handaku yɔrɔ la bi misiri 7 de bɛ fɔ a ye ko saba masajid mais munna misiri 3 bɛ yen bi Umaru ka misiri Salman Farisi ka misiri ani kira yɛrɛ tun bɛ yɔrɔ min na n'o ye masjid Fati o ye 4 bɛɛ ci ka bɔra ka kɛ misiri 1000 donc n'an bɔra o yɔrɔ la an bɛ taa ka taa Uhudu yɔrɔ la Uhudu kɛlɛ kɛra kɛnɛ min kan an bɛ t'o yira mɔgɔw la n'an bɔra yen fana yɔrɔ min dogolen bɛ mɔgɔw la Madinɛ o de ye Mazraa ye n'o ye Bir Usman o Bir Usman min filɛ Usman ka kɔlɔn maa 500 bɛ taa i t'o dɔn mais anw bɛ obligé ka nin bɛɛ yira maaw na o tɛmɛnen kɔ kira yɛrɛ ka jɔnmuso n'o tun ye Mariatal Kibti ale tun bɛ yɔrɔ min na n'an ko ma ko n'o tun ye Mazraa ye ale fana tun bɛ Mazraa fan dɔ la kira ka jɔnmuso nin tun bɛ yen kira tun bɛ bɔ a ka so kɔnɔ a bɛ taa ka tilefɛ daliw k'a ka jɔnmuso yɔrɔ la n'a bɛ na tuma dɔ kɔlɔn min yɛrɛ tun bɛ a b'o ji yɛrɛ bɛɛ ta a yɛrɛ fɛ anw bangera o bɛɛ lajɛlen kan k'a sabu kɛ n'an y'a ɲɛɲini an b'a ɲɛ sɔrɔ parce que anw mako tɛ wari la hejiden ka hiji kɛ ka nafa sɔrɔ anw mako b'o la an karamɔgɔ y'o de fɔ an ye i y'a faamu karamɔgɔ ko ni wari ko lo ala kana nɔgɔya bon anw fana min bilara ale nɔ na a ye danaya min ta ni ala cɛ fan k'o dafa bon n'an bɔra yen fana an bɛ sɔrɔ k'an kunsi sisan ka na so kɔnɔ a bɛ f'o ma ko ziyara hariji an ma ziyara dakhiliyaw bɛ yen o ye misiri yɛrɛ kɔnɔra ye n'o ye kira yɛrɛ ka kaburu ye ani ka taa se Abubakar ni Umaru ma bon o la o kaburu fana n'i y'a lajɛ bi o bɛ ka kaburu wɛrɛ kɛ kira ta kɛrɛfɛ ka mɔgɔw tromper karamɔgɔ y'a bɛɛ fɔ an ye kalo n'aw donna misiri kɔnɔ i b'a sɔrɔ kaburu musarafa bɛ yen mais u bɛ ka so wɛrɛ jɔ ka tugu o la n'i ma farati o b'i tromper a bɛ kɛ ɲɛna ko kira bɛ yen ka sɔrɔ kira tɛ yen parce que munna an bɛ taa jamana min kan an ka jamana tɛ jamana min o fana anw bɛ min kan masabu min kan olu t'o masabu kan donc an tɛ bɛn kelen ma mais mun de b'a to an bɛ se ka baara kɛ hijiw ka se ka nafa sɔrɔ fo a k'a sɔrɔ i taa kun ye mun ye fo hiji yɛrɛ ka hiji de kɛ mais n'i taa kun kɛra nafolo ye n'i y'o sɔrɔ ka ban e mako kɔni tɛ taamaden na donc o la n'an y'o ziyara kɛ an bɛ taa Bakiya n'i donna Bakiya kɔnɔ su 10 ni kɔ de bɛ yen bon kira ka denbayaw bɛ yen b'o tɛmɛnen kɔ ahlul beiti fanba bɛ yen
ka damne malikira ka taa se hasan askari muhammadu rida ani musa al-kadim ani ka taa se aywa hasan bun ali ani ka taa se aywa usman bun affan ani usman bun maz'un ali mas'adi ani hasan bun sabit ani ka taa se kira tere muso ma safiya ani ka taa se fatima bintu asad ni bela jile dalembe bakiya donc an bɛ yala ni mɔgɔ ye ka nin bɛɛ yɛrɛ o la donc n'o banna an bɛ tila k'a fɔ mɔgɔw ma ni lansara selila don dɔ a b'a labɛn an bɛ bɔ yen ka taa Seydina Omar ka misiri ani Abubakar ka misiri al-Ghamama ala kira ye ala dali Kuresiw ye yɔrɔ min na ni kabasen nana kɛ pɔrɔsɔli ye sahabaw kunna k'a suma jigin u kan o misiri an k'o ma ko al-Ghamama an bɛ t'o yira maaw na ka bɔ yen ka taa Seydina Ali ka misiri yira ani ka taa se masjid ijaba o masjid ijaba in kɔnɔ mubahala kɛra ye de kira k'u ma n'aw ma da ne ka kiraya la aw k'a denw wele ne bɛ n ka denw wele a yɛrɛ b'a ta wele n bɛ n ta wele fa nabtahil wa naj'alu la'ana ala kadibin an bɛ ala dali an cantigi ye min o dɛmɛ nkalontigɛ kɔni halaki bi o kan o kɛra misiri min na an k'o ma ko alijaba o ijaba fana kɔnɔ kɛra ye bayi a di mɔgɔw ma ye de donc misiri kɔnɔ an bɛ t'o bɛɛ yira maaw na donc madinɛ an ka mɔgɔw tɛna fiyewu k'a fɔ ko an yɔrɔ dɔ ye madinɛ ko a ma se o kɔni tɛ kɛ fiyewu o ye lahidu ye an ni tabaden bɛɛ cɛ donc madinɛ sigi damu dɔ de b'a la o damu n'o taara k'i to kaba a bɛ komi i ka hiji bɛɛ cɛnna parce que kira bɛ yen de ni kira tɛ madinɛ tɛ bonya maga tɛ bonya ala k'an bɛɛ sababa ma. Alhamdulillahi rabbil alamin o sa jabate a tɛ tɛmɛ nin kan madinɛ sigi sisan an y'a dɔn k'a fɔ ale ye alakira ko yɛrɛ de alakira ko yɛrɛ dun n'o samana ka bɔ diinɛ fɛn o fɛn na o ye diinɛ yɛrɛ bɛɛ tiɲɛnen n'i y'a mɛn ko diinɛ alakira don kuma tɛ hiji yɛrɛ ma o kumana fɛ n'an y'an pan alakiraba kunna an tɛ ala sɔrɔ ala ko n'aw bɛ ne fɛ a ye tugu muhamadu la o kumana fɛ ka taa bɔ muhamadu ye o bɛ hiji yɛrɛ nin sancɛ o bɛ hiji yɛrɛ tɔ sabati de o kumana fɛ taama an b'a dɔn a sigilen don gɛlɛyaw kan sabula asafar qit'atun min al-azab o sabatira k'a fɔ taama yɛrɛ o ye lajaba dɔ de ye hijidenw u bɛ gɛlɛyaw sɔrɔ taama ninnu kɔnɔ an tɛ siga o la cogoya si la mais pour que ka se k'u hakili sigi gɛlɛya ninnu kan kumakan jumɛn b'e bolo ka di u ma o ko ninnu na. ayiwa alhamdulillah muhtar komi y'a fɔ cogo min an bɛɛ b'a lɔ alhaju yani da'watu min Allah yani ala ka wele dɔlu mɔgɔ dɔw le fana sɔrɔla ka u jaabi donc n'i y'a ye k'a fɔ hijiden bɛ gɛlɛya sɔrɔ Maka a bɛ sɔrɔ agence tigi min bɛ taa ni taamadenw ye gɛlɛya bɛ sɔrɔ ka da o le kan an ka mɔgɔ caman bɛ yen n'o ye hijidenw tɔgɔ sɛbɛya a banna k'a fɔ hijidenw ka wele ka n'u former ou bien k'u kalan o t'a la bon o tɛmɛnen fana kɔfɛ hijiden fana i bɛ taa sɔrɔ tuma dɔw gɛlɛya bɛ sɔrɔ n'a tɛ e yɛrɛ dɔn n'a bɛ siri ɲɛ ni hijiden siranna ka b'a ka gidi ɲɛ ka b'a dɔrɔn gɛlɛya bɛ na fo hijiden k'a bila yɛrɛ kɔnɔ ko ni n ka gidi bɛɛ ye kelen o tɛmɛnen kɔ n ka gidi yɛrɛ n ka fisa n'a ye parce que ni e tɛ gidi tɛna mankan sɔrɔ gidi bɛɛ bɛ taa magan k'a sabu kɛ mun ye ko hijidenw ka wari n'aw ma wari sara gidi tɛ taa o donc o b'a yira k'a fɔ gidi dɛ o yɛrɛ le ye dugumafɛn ye aw taamadenw aw de sanfɛfɛn ye donc mutar ni k'a ye gɛlɛya bɛ sɔrɔ hijira min yɛrɛ ko a bɛna taa magan e sa n'a ka gidi gɛrɛla ɲɔgɔn na e se a ye formation kɛ wa e sa a ye kalan yɛrɛ sɔrɔ k'a kɛ bon o kalan kɔnɔ mun fɔra ye sabali kɔnɔ bon o kalan fana kɔnɔ mun de fɔra ye fana hiji yɛrɛ a bɛ ɲani a tɛ ɲani kɔ fo ka nin kɛ ou bien nin b'a la n'o ma fɔ taamaden fo ka taamaden don avion na ten ka taa a bɛ k'ale ɲɛna ko a bɛ Bamakɔ de o ale bɛ k'ale ɲɛna ko a bɛ duruni tara cogo min na ou bien sotarama ka taa ka ciraw la a bɛ k'a ɲɛna ko o yɔrɔ de don parce que ale bɛ taa bali gɛlɛya de la n'o kɛra kaba dɔrɔn a dusu bɛ tiɲɛ n'a dusu tiɲɛna dɔrɔn e min fana y'a ka ɲɛmɔgɔ ye a tɛ e ye ani e tɛ si yɔrɔ kelen i bɛ tile ban fana a t'i ye n'o kɛra kaba a b'a ye komi ani maa ma na n'o kɛra dɔrɔn gɛlɛya bɛ na nka hijiden n'a ye kalan sɔrɔ yan komi serifukɛ b'a kɛ cogo n'o ye hayidara ye karamɔgɔ hayidara ye layidu min ta a y'a dafa ni hijiden mana bɔ a ka so kaba ka na Bamakɔ yan hayidara de b'a loger i ka dumuni hayidara de b'a dumuni o de bɛ ji dɛmɛ o bɛ fɛn bɛɛ d'i ma wa fɔ k'i taga wa n'an taara fana n'anw sigira ka na fɔ k'a bɔ yan fana ka siraw ta ko a bɛ taa ka jamanaw kɔnɔ a ka dumuni bɛɛ bɛ ale kan o tɛmɛnen kɔ ale yɛrɛ bɛ wuli fana ka na kuma ni taamadenw ye a bɛ ka denmisɛn minnu fana bila a ɲɛfɛ olu fana bɛ ka yira hijidenw ninnu na ko anw ye aw de ta ye min ka da ye an b'a kɛ n'o kɛra hakilisigi bɛ na n'i y'a ye taamaden bɛ lafiya ni taamaden y'a ye k'ale ka gidi kɛra ale sago ye dɔrɔn hali ni gɛlɛya wɛrɛ bɛ yen bilahi a bɛ lafiya parce que a y'a ye ka bɔ n ka ɲɛmɔgɔ tiɲɛna n bolo kɔnɔfɛn don donc gɛlɛya bɛ na a bɛ kɔ a fɛ mais n'a y'a ye min y'a ka ɲɛmɔgɔ ye a tɛ e ye a tɛ e sɔrɔ n'o kɛra a bɛ gɛlɛya ala k'an bɛ sababa ma. Alhamdulillahi rabbil alamin badenw an lafiyara sisan ala ɲinina o mana gɛlɛya o gɛlɛya sɔrɔ a ka o taama kɔnɔ n b'a dɔn a b'a da ala kan nka taama kɛcogo ɲuman a n'a labɛn cogo o bɛ taama sɛgɛn kun taamakɛla la i b'a fɔ ko sɛgɛn yɛrɛ ti a kɔnɔna na o kumana fɛ an y'a ye k'a fɔ hiji fɛnɛ nɔniyaw de bɛ a la n'o de ye k'a fɔ kalitew bɛ a la ifradu bɛ yen khiranu bɛ yen tamatuw bɛ yen
aw bɛ taa ni hijidenw ye ka taa min kɛ o ye jumɛn de ye nin saba cɛla o la komi y'a fɔ cogo min na an bɛ ala tanu k'ala barika la hiji qualité saba de don komi y'a fɔ cogo min na bon kiranu bɛ yen furadu bɛ yen tamatow bɛ yen bon o la sisan nin fɛn saba in na hijiden caman bɛ taa makan ma a yɛrɛ t'a dɔn ale ka hiji ye mun ye bon n'i y'a mɛn ko ifrad anw tɛ ifradu kɛ o tɛmɛnen kɔ an tɛ kiranu kɛ anw ta ye mun ye an bɛ tamatow de kɛ ifradu ye min ye mɔgɔ min wulila sunkalo fɛ ka taa umura kɛ i tilara ka se ka taa hijira o ye ifradu ye mais kiran i taara sisan hijira an taara ka taa naamu tali min kɛ madina n'o ye abiyaru ali parce que naamu taar'o yɔrɔ dama dama don dɔ bɛ yen ko abiyaru ali an ko ma zulhulayfa dɔ fana bɛ yen o ye yalamdam dɔ bɛ yen o ye jufa dɔ bɛ yen qarn manadil nin bɛɛ ye haramu taar'o ye mun yɛrɛ bɛ maka olu b'u ta fi tan'im n'an ko ma ko masjid aisha mais alhamdulillah anw ka hiji bɛna kɛ tamatow de kan parce que anw ma ifradu kɛ et puis an ma kiranu kɛ kiranu ye ka taafe ta depuis umra kɔnɔ i t'a bila fo ka hiji kɛ bon n'o yɛrɛ kɛra i bɛ taa sɔrɔ sariyatigiw b'a fɔ o tigi ma sagafaga bɛ ben ka bɔ i kan ka sabu kɛ i ye kiranu kɛ mais mɔgɔ min fana bɛ yen n'o ye ifradu kɛ e taara umra kɛ i seginna tila ka taa hiji kɛ alhamdulillah basi fana t'o la mais anw bɛna taga min kɛ siɲɛ kelen nin kɔnɔ anw b'an ka fɛn fila bɛɛ kɛ donc la o la an b'an ka ihramu ta abiyaru ali n'o ye anw mun bɛ bɔ yan ka taa jigin chose madinɛ n'anw bɛna ihramu ta don min na tile 8 ou bien tile 3 tile 4 n'i y'o de kɛ i bɛ bɔ don min na madinɛ i b'i ka taa fɛ ta n'o kɛra dɔrɔn i bɛ taa ka taa abiyaru ali ou bien zulhulayfa i b'i ka koli kɛ k'i saniya étage kɔnɔ jama caya kama parce que fɛn caman tun bɛ kɛ mankan mɛn jama caya kama alaw tala ka o sariyatigiw ye olu donni ta ka bɔ tangadenw kan min ye muzalifa yɔrɔ ye ka taa si jama caya kama i bɛ tɛmɛ a kɔnɔ dɔn i ka bɛlɛ tɔmɔ k'i ka seli kɛ ka tɛmɛ a kɔnɔ baasi t'a la bon abiyaru ali an bɛ taa haramu ta yɔrɔ min na kuwa i bɛ ko étage kɔnɔ ni ŋɛniya ye n'o ye janaba ta koli ŋɛniya ye mais fani ta ŋɛniya o tɛ ta ye o bɛ taa ta fɔ zulhulayfa n'an ye fani ta ka ban an bɛ labɛn i ka daminɛ mais ŋɛniya jumɛn bɛ siri parce que umra ŋɛniya ye farida o ye 3 ye a fɔlɔ o ye al-ihram o de ye ŋɛniya ye a filanan o ye at-tawaf a sabanan o ye sa'i bɛna safa wal marwa o ye umra bannen n'o banna an bɛ kunsiw tigɛ ou bien an bɛ sɔniw tigɛ mais alhamdulillah ni an nana taa ka t'o kɛ tuma min n'an ye umra kɛ dɔrɔn an bɛ taafew bila parce que n'an ye faniw ta ka taa maka ka taa tawafu kɛ ka tila ka safa ni marwa boli siɲɛ 7 n'o banna a bɛ daminɛ safa a bɛ laban marwa n'o banna dɔrɔn an bɛ dɔ tigɛ kunsigiw la an bɛ dɔ bɔ sɔnibaraw la dɔw yɛrɛ b'o kundi mais n'o banna komi ala y'a kɛ karamɔgɔ ka layilu kan b'a nɔ na an bɛ bɔ ni mɔgɔw ye o yɔrɔ bɛɛ marwa kira yɛrɛ ba y'a bange yɔrɔ min na an bɛ taa ka t'o yira mɔgɔw la mɔgɔ caman de ye hiji kɛ mais u t'a dɔn nin bɛ yɔrɔ min na mais mun y'a to anw y'a dɔn parce que karamɔgɔ min ye layilu ta k'a bɛ hijidenw k'a bɛ adamadenw ka hiji saniya o ni ala cɛ ka tila k'anw bila a la fɔ anw k'a kɛ komi karamɔgɔ ye layilu ta cogo min na donc mɔgɔ caman bɛ taa mais kira bangera min u t'a dɔn donc an bɛ taa ka t'o yira maaw na mutari n'o banna sisan an bɛ sɔrɔ ka taa ni mɔgɔw ye so kɔnɔ u bɛ lafiya dɔɔni o kɔfɛ an bɛ tila ka ziyara kharijiya kɛ tamatuw kɔnɔ parce que an b'an damu an bɛ fani bila n'an ye fani bila dɔrɔn o b'a yira ko an bɛ labɛn ka hiji kɔnɔ an b'an ka fani laada faniw don o la an bɛ labɛn ka taa ziyara kharijiya dɔ kɛ a dɔ ye jumɛn ye an bɛ taa ka taa jabalu nuru la kuruna jigira kira ma yɔrɔ min na k'o ɲɛ da k'o ye damu dan ye abakari ni kira dora kulu min na k'o filɛli o ye damu dan ye an bɛ tila ka bɔ yen ka na jinɛw kira ye mɔgɔw seli yɔrɔ min na ka bɛn fajiri ma fɔ jinɛw nana ka na tuubi kira bolo n'o kuruna y'o di an ma kul uhiya ilayya annahu stama'a nafarun min al-jinni faqalu inna sami'na qur'anan ajaba yahdi ila rushdi fa amanna bihi wa lan nushrika bi rabbina ahada o kira yɔrɔ min na an bɛ t'o yira maaw na kira yɛrɛ furumuso khadija ni abu talibi olu bɛ kaburu so min na ma'alad an bɛ taa ka t'o jira komi jama bonya kama n'an ye hiji kɔnɔ a tɛ ɲa an bɛ taa arafa u bɛ taa yɛlɛ kulu kunna pied jɛman bɛ taa maaw na k'u ka ala deliw kɛ an bɛ tila ka bɔ yen ka na bɛlɛ bɛ tun bɛ yɔrɔ min k'o yira o la ka taa sitana saba bɛɛ yira o la ka sabu kɛ hijidenw an tɛ sɔn mɔgɔ dɔw ka taa yen i y'a faamu donc nin bɛɛ lajɛlen baara dɔ le ye k'a yira anw na bon o tɛmɛnen kɔ sa tawafu min bɛna kɛ n'i y'a ye k'a fɔ baara nacogo ka ɲi bi sariyacogo de y'a nacogo ɲa n'o tɛ yanni ka kɔn anw ɲɛ mɔgɔw kun tɛmɛna anw ɲɛfɛ olu b'o ka hiji kɛ o olu tun bɛ tawafu kɛ komi an b'a kɛ cogo min na mais olu ta kan a n'an ka kan tɛ kelen ye n'o ye kafiru ye olu tun b'a kaba bonya u bɛ fɛn bɛɛ kɛ u bɛ an bɛ labɛyika min yɛrɛ fɔ an da la n'an ye taafe ta an b'a fɔ min kɛ labɛyika allahumma labɛyik labɛyika la sharika lak labɛyik innal hamda wa ni'mata laka wal mulku la sharika lak olu fana tun b'o fɔ mais o ta fɔcogo tun bɛ kɛ cogo di nin ye kuran nana ka na an kanda k'an bila min kan o ye nin ye mais kafiru tun b'a fɔ labɛyik allahumma labɛyik labɛyika la sharika lak labɛyik illa sharikun huwa laka wa malak kafiru tun bɛ tawafu kɛ tan anw ko labɛyik allahumma labɛyik labɛyika la sharika lak labɛyik innal hamda wa ni'mata laka wal mulku la sharika lak kafiru ko labɛyik allahumma labɛyik labɛyika la sharika lak labɛyik illa sharikun huwa laka wa malaka bamanankan bon k'a fɔ an b'a fɔ de ko ala
an ye wele min di ama nya jabi anya labne an yi ka wele kan jabi ala flanan tila an yi ka wele kan jabi ala taala ko be e ala tay wa flanan tira cogo min an yi ka wele kan jabi o cogo la ni labbe ka kuma de parce que wele kunyo mun na sebieta afana tara yalo ni kanga fo me kafuru kuma fo ala an yi ka wele kan jabi ti flanan tila an yi ka wele kan jabi fo fenwore mina kamnen be e ala tay an fara e ka ma yi jabi do kuma kon jengelendo donc lamba donc a fo heji fem ya kagale donc anga heji bena kemina wi tamatude onte ifradu ke onte kirano ke onta beke tamatude ala kambe sabam alhamdulillah rabbil alamin bade ne akilla aye famiya chama soro sisan usa jabati aka kuma non kono kabiri kabo madina sigila kana se magan sigi masa aya dado wali ya munun bi kay aya dado a chamana olu yere fenen bi ake chugumi sabu olu bi terrain kande ibi karamɔgɔ caman ɲininka a bɛ se ka kuma I ye hiji kan kitabu b'a la ka min fɔ san 100 camanw kɔfɛ nka nin bɛ ka min fɔ sisan o ye min bɛ terrain kan sisan waati yɛrɛ bɛ min ko fɔ de a b'a la k'olu de fɔ an ye safa bɛ fɔ marwa bɛ fɔ a bɛ lakalan ye kitabu kɔnɔ ko kuluw de don mɛ n b'a dɔn n'i sera yen sisan ne ma d'a la ko kulu ko kuma bɛ a la bilen o de kama an ye wele bila bi Usa Jabate ninnu ma olu bɛ terrain kan sisan u b'a dɔn yɛlɛma minnu donna yɔrɔ la ani baara bɛ ka kɛ cogo min na sisan u bɛ o dɔn kosɛbɛ o kumana fɛ mahazuratu minnu bɛ hiji yɛrɛ kɔnɔ a bɛ n'a da don olu la k'olu di an ma kuntala surunyala ni ka sɔrɔ k'a ka ladilikan a n'a ka duwawu don fɛnɛ di an ma wala alhamdulillah mutar kuma ya fo cogo min mahzuratu mun be hijira mo kan ka o famu pa ni ya jete mnanga hidon be ta ka ta hiji ke dron me atifu ye mu ye mahzuratu ye orke ni haramu fanta ka ba irle be ta ire do kasangera ki di alama ole munye ole haramu tali ala an yere fle kasangera fle don pren be saya kama no te yere ni sara le be do akono men ni yere le be tay kasange ka fo ala ko mbefle bon no kera ka ba fendo be bo dabla chewla ni ar haram fanta ka ba ikunsigi ma ko tige ima ki sunu pratique tiriko ma ka du ibolo slipu ma ka du ibolo sule ma ka du ibolo ima ka parfum fie du mena yiki ma ka fra ima ka sufra ima ka telephone ta ki dadu furuko kumana hal ni furu muso be ma ka magala ni bela jele fin je ma ko ke donc me biska montru seri ay wa worbe bla borom ne be se ko seri ona o bani ko fe atibe kan do reke wole ma suratu me muso fen bebe bali aw fanama me kata se fan kala ni be do awla ma um e chaw yan kon be fan misri o e kalambali ya famo me muso mi be ngini fe kana payni jigi nyana nyeta tugu mi fle o tibe muso ko ke komi ka gando abulola parce ala ta fe al kaba kono muso do ka fo ibe fendo do ni al kaba che muso koni bi nyada yele ani bolo fla ma to be ki yele sutura o temani ko te parfum fie nyo fie chugo mina o temani ko te do furu kuma hal ni furu chebe ati be abala ka se nyoma o bia kata se damu do talima ni nyoje fo ki fa kata boni mfanena donc même ko no fo kunta la suruna o ko ne chebe ki yele koloche mu mine tama bawye ka kunjiki tire ani kata se sonima ani kata se parfum aslipu doli trigo doli ani kata se sulima ani kata se ngenyinga kuma do folima telephone na mi furu kuma e mo ni dadura ni kelengere na sabe wajibe ke ko kantige ni kelengere ndi yake saka jurubila wani ma ke fone kadala yokungo fona soro ya fam ba do bala ni ma saka fa kletan jurubila saba ko ni bo sumanga ni segere be kletan so donc amba ina ala fe taman no ala ko nye ko mi wati sunana ambulo antna seka fo ambe temani kankata alsambe joya ni mazura tuye lambe do minge kayina la falsa television so mo ala ka baraka do bela kala mo min fana kera ni lasli baye no yesrifu ka ambe do ka yara bala ka manye wala ambe do ke fana agence min fana bena mo tan yo yesrifu lay ka dam nga directeur la ali sribe ka tabla nga baraka la bela ambe do ken bela jilin ya rabbi ka ina ala fa ali sriwa manga ala ka nymandama atara baram na ya rabbi ala ka nyaka dama ya rabbi amba ina ala fa ya rabbi kuna wala ala ka dama rabbana inna nas'aluka imanan kamila qalban khashiyan zakiran wa amratan mu'minatan tayya allahumma إن رافعين أيدينا إلى وجهك الكريم سائلنا ما عندك من رحمة نحن فقراء وأنت الغني نحن فقراء وأنت الغني اللهم اغننا من كل فقر واسترنا من كل عيب وارجئنا إلى أهلنا سالمين غانمين فرين مستبشرين صلى اللهم سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين الحمد لله رب العالمين بدو نناو ambe je ka fara nyonga ka ankara mo fo Usa Umar Jabate na ambe bado baligla Usa tabligh ka bo ko dwar jamana kan dugula mi ni abi wele lakuta madrasa karamogo belebele do walma ka fo directeur yere sabu madrasa so belebele bi aboloy dem saw mi la doniya min kono ko fe
agent sherifila olu ka giddo ka taa hiji ɲɛyira hijidenw na ni ka fara an karamɔgɔ kan Ustaz Ali Sidibe a ye nin walanda min di an ma sara bɛ Ala de bolo Ustaz Ala kɛ hɛrɛ k'an ye sijan ni kɛnɛya Ala k'a di an n'aw ma baara in na sabula baara in a tɛ taa kɛnɛya kɔ kɛnɛya Ala k'a di an n'aw ma ni ne sɔrɔla ka lase aw ma bi sigida in na ka daminɛ hijiden ka labɛn cogoyaw la kabiri yan an ka karamɔgɔ a da donna o la a bɛ taa jigin yɔrɔ min n'o ye Madina sigi ye a y'i da don nin kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen na ni ka taa se magansigi ma hijiden yɛrɛ a kan ka kɔlɔsi fɛn minnu na a ye nin bɛɛ lajɛlen fɔ an ye an b'a fɔ Ala kɛ ne n'aw bɛɛ sababa ma sigida wɛrɛw bɛ Ala bolo Ala ko yira ne n'aw la wa shukran lakum a k'an bɛn waati wɛrɛ fi amanillah. مثلي عين حرام على الأيام إيجاد مثلي عين حرام على الأيام إيجاد مثلي